La radio Peace FM. Peace FM 98.8 FM. La radio de la paix. Koma kelen, Dambara kelen, Sebara kelen, Pama kelen, Sira kelen, Jo kelen, Chon kelen. Mais je voudrais simplement dire que nous devons accepter de vivre africain. C'est la seule façon de vivre libre et de vivre digne. Je vous remercie, Monsieur le Président. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Doni ne se wa o te sɔrɔ ni hakili sɛbɛra tɛ wa dɔni kɔfili de wuruki ye an ka layidu tɔn latumana an ye layidu min ta k'a fɔ hali n'a kɛra an min ye an n'a don a da fo kɛ faso ka kuma bɔ an ye layidu min ta jamani ye ko ni tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ an bɛ sɔn a ma yaasa faso ka kuma bɔ yaasa jamani ka lafiya yaasa nɛɛma kana jamani kɔnɔ an ye layidu min ta awa an bɛɛ o layidu ka jɔn de ye ka jɔ maya kɔrɔ an caman bɛ maya fɔ hɔrɔnya in n'a fɔra ko anw ka ta a tacogo yɛrɛ la anw b'a ye ko doni de parce que si réellement l'égalité intellectuelle est tangible, l'Afrique devrait, sur des thèmes controversés, être capable d'accéder à la vérité par sa propre investigation intellectuelle. À l'école, on avait instauré quelque chose pour nous obliger à parler et à réfléchir en français. Si un de vos camarades vous surprenait à parler votre langue maternelle, en l'occurrence le Solofo, qui est ma langue maternelle, il vous dénonçait à l'instituteur et pour vous humilier, on vous accrochait un crâne d'âne. Femimbe ankobi odeka ombo glofia mina kono katambla arabuya mina kono otuma ninkele nazaroka mina ambo fana kono aba yechugo no ye sungu marie ofo ango ye uluka yechugo la ombe ambemba moloma ude nola bomba moloma minuka nyanamaya yechugo okwa mako imana joyoro soro nyanamaya inkoro chugo ko ka do ko ibe wa mowerebe o ni do kala o kalama tuma ko ka nyumanke ka nyumafo ka jugumanto yola ubanga konu chama na gosi ka ke setana ko ya no dina mo fe fe fula de be ulu bolo ni o ye femi famia o yere bolo o ko nyumaye o bo ke ala tay bo no ma femi famia o yere bolo o ko jugude o bo ke setana tay bo ulu keleme ka fe on fula de ala ani setana bo yanga boli ko nubla setana ko minande kono on minga farasnan la fi ni ve zama de wali berebereli wali ekoli ni wali dinu minu ba kuma kela diɲɛ baara fɔlɔ ye kuma de ni ye kuma se sɔrɔ e bɛ fɛn bɛɛ se sɔrɔ ni ma kuma se sɔrɔ e tɛ se foyi sɔrɔ hali minnu b'a fɔ ko an ka kuma dabila ka baara kɛ fili kuma do baara yɛrɛ fɔlɔ de ye kuma ye ni fɛn mun ma ɲɛfɔ o baara tɛ kɛ o la fɔ an ka kuma de o la kumakɛlaw hali bi a ye kuma a ye dɛmɛ don kumakɛlaw ma a ye dɛmɛ don o la kuma de ye sopassement fɔlɔ an ka kuma ni kuma ma kɛ fɛn tɛ ɲɛ dɔn quoi o la hali bi damaga ka se di kumakɛlaw ma u nɛ sabati ngoni fasokon iri wamfaya wara falen la po itraore damelam nyomolo sembe ko jamfa jugo siri lende to aungama ala ni shitane flabe kaje auna abadon ala kanga kiriko ina bao ale ni shitane flabe kaje auna ala ni shitane flabe kaje auna kono do fili waralanka ne ma ala famu ala ko ka e adamani adeun kanu jahanama dangu sitane dangu arijine dangu irisunde ndumbali dangu ala be mine na e mo mine okuma ka kene bawo adete hine amo ye muge ala la na e an sembo aga hine la muna ala ka hine te sauma aga kira o ka toro be sauma jamban jugo siri lende do aungama hotep aw ni sɛnɛ bɛnbaw moloma gure kele sanfɛ kɛnɛlon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tumaren 18 ka taa kundun tumaren 19 ni radio so belebele in sanfɛ n'ale de bɛ wele ko Peace FM ale fiɲɛ fingi fanga n'o y'a fréquence ye
o de n'i y'i guwankun la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de 98 murumuru 8 ni mɔgɔ min ye i ka radio tourner k'a bila o la i b'i yɛrɛ sɔrɔ ni émission mɔlɔma in kɔnɔ radio PCFM ale ye radio ye radio min y'a ɲini jamanadenw ka kɛ u yɛrɛ kalama u ka kɛ kunnafoniw kalama bari ko kunnafoni de ye mɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ fɛn bɛɛ dannatigɛla ye ka a fondon walan tɛmɛni nɔgɔya i ma o la an bɛ radio sindibaga fo n'o ye Umaru Cɛfin Mariko ye an ka foli bɛ a ye ka radio in lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu tulo b'an na kuma la o de ye setigi tiɲɛtigi Keyita ye ka foli lase an ka senkolaw ma ne yɛrɛ burankɛ Sɛk kɔɲɔmuso tun y'ale minɛ an na nka bi a y'a labila a bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi an b'a dɔn nɛgɛjuru a tɔ bɛ banba ka ɲɛ bari kɔɲɔmuso ye kilisi min k'a kun na k'a labila nɛgɛjuru b'a a yɛrɛ ye bi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ nɛgɛ ta cogo la o kɔfɛ mɔgɔ min kelen don ka an bila kafa kɔgɛ kan sa o de ye Maze Cɛmusi Makun ka taa se Amuzi Fakoli Dumuya ma an kɔnɔgɛnbaga Nama Dumuya an ka mɔgɔ lasɛnɛnen aw bɛɛ bɛ o dɔn o de ye Kolokoto Himotep ye a bɛ kɛnɛ kɔnɔ o la ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lajɛ Simali la Jɛnsɛnda kan ani minnu bɛ k'an lajɛ kafa kɔgɛ kan n'o de ye Wuyankili Kolokotoya page o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la an b'an ka cɛmɔgɔw fo ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna gɔngɔn durun tɛ k'i sen fila de bɛ duguma minnu ye sira in bun ka bila anw ɲɛ o ye an ka cɛmɔgɔ sanumanba ninnu ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲɛ u foli la fiyewu o la a sɛbɛnnikɛlaw la bɛɛ k'i wasa don min ka foli la n'o de ye an ka Nana Sɛk Anta Jɔku ye an bɛ foli lase a ma k'a fɔ ale ye Solomi Jansanta ye k'a fɔ a ka don an fɛ baara in na k'an bila fon tilennen kan o kɔfɛ an bɛ an ka cɛmɔgɔ fo n'o de ye an ka cɛmɔgɔ sɛgɛnbali ɲinɛnbali ye Dunbi Fakoli cɛmɔgɔ min y'a dɔn ko san bi tigɛ k'a kɔtɔ ngɔmi olu kɛra sanw ye min kɔfili mirindi bɛna a dun o kɔfɛ an karamɔgɔ Siramusa Dumuya ale bɛ fo o kɔfɛ an ka foli bɛ an ka ba yɔrɔ ye gɔnifɔlaw baba o kɔfɛ an ka foli bɛ Moribo Gindo ye fɔ Faransi an ka kina Mali donso bɛɛ tɔgɔ la farafinna donso bɛɛ tɔgɔ la an ka foli bɛ Isif Toloba ye fɔ Bayangara ani a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko kɛta a yera halisa jamanadenw jigi b'u kan tuma min na jamana kun janfana jamana kɛlɛdenw kun janfana olu de wulila k'u jɔ k'a fɔ ko faso in tɛ tunɔmada wa a tɛ feere o la fo kana an bɛn jamanakantigi ye jamanakantigi min y'a dɔn ko olu tun janfana de k'u kun tɛ fugari ye o la an ka foli bɛ jamanakantigi ye n'o ye Asim Koyita a n'a ka kotigi ɲɛmɔgɔ ani a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ko min bɛ f'u ye o de ye faso tɛ tunumada fɛn ye fisiri tɛ ko kado dɔ de don k'a bɛ d'i ma maya i b'a puruti de i n'a fɔ diɲɛ tɔw y'u ka maya puruti cogo min i b'i ta puruti ten o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka segin ka na kumabon kɔnɔ ka foli di Kolokoto Himotep ma k'a ni sɛnɛ kɛnɛ kɔnɔ an ba karamɔgɔ banfɛlɛlɛ setigi Twenty Keyita n ka foli b'i ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a mɛn an ka senko la kɔɲɔkɛ kurakuranin
ayiwa Cheikh Sidibé Ka ni a kɔrɛ bɛɛ lajɛlen fo ka an yɛrɛ ka bɔlɔnkan fo n'o ye ne yɛrɛ buramuso ye o tɛmɛnen kɔ an ka senkola ɲɔgɔn sɔrɔ Goma Maze Cɛmusi Makɔnɔ an ka foli bɛ ani a ka staff mɔgɔ bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ ka foli lase an ka kuru mɔlɔmaba in kuru mun yɛrɛ sigira n'a tɔgɔ dara émission in na Bema Mɔlɔmaw Gure le chemin des ancêtres méritants an bɛ a kuru sinfo bɛɛ lajɛlen fo a kantigi tɔgɔ la n'o ye Buwatu Ture fɔ Espagne o tɛmɛnen kɔ k'an ka cellule de communication mɔgɔw fo Magan Tarawele Jama ni Fajigi Tarawele n'o baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ka cɛmɔgɔ bɛ yen cɛmɔgɔ hakilima n'o ye Bakari Konate an ka foli b'a ye ka se cɛmɔgɔ Adama Daɲɔn ma o tuma kelen na an karamɔgɔba bɛ Tigiya Danbɛlɛ an ka foli b'a ye ko dansɔgɔ bɛ su la tɛ ɲɛnama la ko dan t'a la o tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ an bɛ bi le 12 mars 2022 n'o ye 2022 Taraba kalo o tile 12 o bɛ kɛmɛ san wala san 6000 258 kalo 8 na n'o ye Panayiruniti ye o tile 27 an b'o la bi Kɛndɛlo n'o ye samedi ye o san wala n'o calendrier o de ka kɔrɔ ni diɲɛ san wala bɛɛ wa ni nin ye mɔgɔya yɛrɛ san wɛrɛ sugoroni fɔlɔ ye siga tɛ mun na ka tasibila kɛ ka taa an bɛnba mɔlɔmaw ye an bɛnba Valɛri maw kɔni mɔlɔ ni Valɛri ye o sini yela ni siniɲɛsigibaga minnu kɛra mɔgɔya mɔlɔ n'a kasiko ma tangabaga ye olu ma mɔgɔya yɔrɔ tiɲɛ fiyewu olu kɛra mɔgɔya laɲabaga ye olu ye bonya sɔrɔ ka kunnayiri sɔrɔ ka kunkɔrɔta sɔrɔ ka lawasa sɔrɔ ka dɔni kalawulu sɔrɔ bawo mɔgɔya fɔlɔ l'olu de la o la danbaga tɛ janfa kɛ fiyewu siga t'a la olu de ye diɲɛ dɔni c'est-à-dire a bolon bɛɛ gurema tigɛbaga ye c'est-à-dire les pionniers de toutes les sciences o waati kelen na olu de ye sɛbɛnni sindibagaw ye olu de ye écriture inventé wa ka mirindi bɛɛ kala a la fana o la dɔw nana ka o sɛbɛnni ninnu k'o kɛ ka livre dɔw sɛbɛn minnu y'u kalan o sɛbɛnni la u ma se k'olu koɲuman dɔn minnu y'u kalan o dɔnni kalaw la u ma se k'olu koɲuman dɔn minnu ye sanwayirikaw kɛ kɔrɔta ni lawasa dafalen na uruki dafalen na u ma taa bi mɔgɔ tɔw kan k'u ka miirinajaw ka mɔgɔ kan u ma se k'olu koɲuman dɔn n'o y'an bɛnba Firawunaw ye u nana nkalon de da olu la o la a bɛ fɔ ten an hakilimaw bolo an ka mɔgɔbaw b'a fɔ ten ko fitiriwaleya dan ye miiribaliya dan ye k'i fa misiba nɔnɔ la ka misidennin tan i sen na siga t'a la o de kɛra golofiw na Yahudiyaw ni kerecɛnw ni silamɛw fɛ fɔcogo wɛrɛ la Bibulu ni kuranɛ kɔnɔ n'a fɔra Bibulu o ye Tawurata ni Zaburu ni Injila de o kitabuba saba a bɛ fɔ o de ma ko Bible Ancien Testament Nouveau Testament o ni kuranɛ kɔnɔ olu de ye u fa misiba nɔnɔ la ka misidennin ta u sen na o kɛlen kɔ ka Firawunaw ka dɔnni tɔnɔbɔ u ma bilana mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o Firawuna kelenw kɔ tuguni o la karamɔgɔ ka tasibila kɛ ka se an ka donsow ye ka f'u ye ko dansɔgɔ bɛ su la tɛ ɲɛnama la ko dan t'o la siga foyi t'a la an bɛ fɛn o fɛn na bi an b'olu de nu ma bon a bɛ fɔ ten ko mɔgɔya ye dafaɲɔgɔnya ye o waati kelen na an ka ɲi ka dɔn k'a fɔ hakilima ni kɛra an ka sira in kan n'i kɛra faso ni bulonda sira kan golofi sɔlɔmidoya sira spiritualité africaine sira n'i b'o kan e b'a dɔn de k'a fɔ ko mɔgɔya juru de bɛ e la o b'a yira de k'a fɔ n'e kɛra mɔgɔ ye du ka juru b'i la walima fɔcogo la kɔrɛ ka juru b'i la n'o ye famille ye sigida ka juru b'i la jamana ka juru b'i la mɔgɔya yɛrɛ ka juru b'e la an ka donso minnu y'o dɔn ka f'u ye k'u bolo kɔrɔtalen don sanga bɛɛ ani tuma bɛɛ farafinna donso bɛɛ lajɛlen fɔlen don o tuma kelen na k'an ka jamana nantigiw fɔ siga t'a la olu minnu dalen don a la ka fɔ ko kannabila tɛ fɛn tɛrɛmɛta ye
n'o ye liberté mun dalen don ala ka fɔ ko jamana ka maaya a ka yɛrɛ sagotigiya n'o ye souveraineté ko fɛn tɛ mun bɛ se ka tɔnɔmada siga t'a la ka f'u fana ye ko n'i ye boli mun kɛ o gɔngɔn de b'i nɔfɛ dɛ ko an ka waa ma halisa mɔgɔ si kɔni tɛna na ŋanaya tɔgɔ sɔrɔ anw fɛ yan tuguni ka nankiya n'o ye eroya ye ko o tɔgɔ sɔrɔ an fɛ yan ka sɔrɔ i ma baara kɛ o bɛ se ka kɛ kuranɛ ni bibulu ala ka ko de la nka mɔgɔya la o tɛ se ka kɛ fiyewu i ye mun kɛ o de bɛ fɔ siga t'a la ka f'u ye ko halisa an ka waa ma. Siga foyi t'a la. O la i y'a fɔ cogo min bɛnbaw y'o de f'u ka sanda la ko yanni k'i kale i kunsigijɛ la k'i kale i nɔjɛ la o kɔrɔ ko mako bɛ minnu ye nɔjɛ kɛ ka kɔrɔ n'an b'olu jinban kɔrɔ halisa olu suma kɔrɔ kɔni awɔ o la siga foyi t'a la dɔ kɛra o la koyi nka an mago bɛ nɔjɛtigi wɛrɛ de la siga foyi t'a la bɔnna nataw fana bɛ se k'olu sigi o suma na cogo awɔ bawo dɔfɔ t'i jɔ ɲɛnama in t'i jɔ a bɛ taga fɛ de o b'a yɛrɛ de ka fɔ ko an mago bɛ kura de ka kɛ kuma bɛɛ walima fɔ cogo wɛrɛ la kɔrɔlenw ka nɔ ma segin kuma bɛɛ awɔ segin ka kɛ kɔrɔlen ɲumanw kan kuma bɛɛ an mago b'o de la o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'i fo kuma ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen na kɛnɛlon tɛmɛnen na an tun bɛ saya de kan yɔrɔ nin ko in kɛra koba de ye karamɔgɔ sama diinɛ mɔgɔ ninnu bolo ka se ka mɔgɔw terroriser o hakili la k'u jatigɛ siga t'o la siga t'o la sɔn olu ka fɔta ma k'a sɔrɔ saya ɲɛnɛmaya dɔ de don siga foyi t'a la ɲɛnɛmaya yɛrɛ mɔgɔ b'a kɛ kɛcogo baden de la yanni i kana nin fari in ta siga t'o la bɛɛ b'o kalama sisan ni muso dɔ ka denko gɛlɛyara walima cɛ dɔ ka denko gɛlɛyara i b'a ye u bɛ taa dandalikɛyɔrɔ la munna u bɛ taa dandalikɛyɔrɔ la u bɛ taa ɲɛɲini k'a lajɛ siji la n'o y'a sɔrɔ fereke tɛ muso cɛ la dɔ ko la walima verser siji awɔ mun de la n'a yera ko fereke to o la jigi bɛ da den kan mun de la ni wolonugu n'a yera ko fɛn tɛ yen jankaro tɛ yen min bɛ kɛ sababu ye ka o fɛn tiɲɛ jigi bɛ da den kan mɛ i b'i yɛrɛ ɲininka n'o fɛnw yera ko olu lajɛ e yɛrɛ b'a dɔn nin ye den de ye a yɛrɛ kɛcogo ani lamagaw cogo i b'a dɔn ko den de don nka a ka kan ka kɛ yen cogoya min na o tuma min a b'o kɛ yen siga t'o la fo ka n'a kɛ a bɛ na a seyɔrɔ sɔrɔ cogo min a bɛ tɛmɛ sira caman de fɛ o de kama benba jewuti ale b'a fɔ an y'a ka kurudu kɔnɔ a ko fɛn bɛɛ bɛ kɔrɔta ka ban ka majigin tout évolue puis dégénère kurudu duurunan ko cogo di a ko tout s'écoule au dedans et au dehors toute chose a sa durée tout évolue puis dégénère le balancement du pendule se manifeste dans tout la mesure de son oscillation à droite est semblable à la mesure de son oscillation à gauche le rythme est constant a ko cogo di ko fɛn bɛɛ bɛ woyo kɔnɔla ni kɔkanna la c'est à dire taga ni ka segin a ko fɛn bɛɛ n'a kun taga n'o y'a durée yɔrɔ i bɔra k'a kɔnɔmaya ko fɔ sisan yɔrɔ n'a kun taga de don c'est à dire n'o o tuma dafara den bɛ bila kɛnɛ ma o kɔrɔ muyili de bɛ kɛnɛ fɔ ma ko naissance o n'a kun taga tɛ a ko cogo di ko fɛn bɛɛ bɛ kɔrɔta ka ban ka majigin tout évolue puis dégénère i bɔra k'o de fɔ an ye sisan kɔnɔmaya kɔfɛ c'est à dire a bɛ daminɛ a bɛ fɔ min ma ko ovule n'o ye kiliren ye o ni siren n'a fɔ o ma ko spermatozoïde olu ka don ɲɔgɔn na fɔ ka na sabati ka kɛ jelisime fɔ ka na développer ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ ka depuis nu ni da ni fɛnw t'a la fɔ k'o bɛɛ bɔ a la ka sexe k'a la k'o différencier fɔ ka na kɛ yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ dafalen a bɛ na diɲɛ kɔnɔ o kɔfɛ a bɛ wuruki a bɛ kuma kuru n'o ye ka balikuya o balikuya in kɔfɛ kɔrɔ bɛ tila ka na kɔrɔ kɔfɛ farikolo bɛ tila ka dɛsɛ i y'a ye cogo di jewuti o de fɔ an ye ko fɛn bɛɛ bɛ kɔrɔta ka ban ka majigin a tilala ka fɔ an ye ko dunta n'o ye pendule ye c'est à dire ne ye juru dɔ gulon sisan ka fɛn dɔ gulon a la k'a bugɔ ka taa a bɛ taa a bɛ segin i y'a bugɔ ni fanga a bɛ taa n'o fanga min a bɛ segin n'o fanga kelen de o la o de fɔ k'o bɛ kɛ fɛn bɛɛ la c'est à dire le choc en retour a ko cogo di
ko a fɛlɛn fana sumani kini fɛ o bɛ ko a fɛlɛn fana sumani numan fɛ ko donjulumaya n'o ye rythme ye dɛ ko est constant ko ye bandama bɛrɛ de constance de bandama bɛrɛ o kɔrɔ ye ko mun a b'a cogoya la yen ten teru c'est-à-dire i y'a munumunu cogo cogo i bɛna ye k'a fɔ ko rythme in b'a cogoya la i bɛna ye k'a fɔ ko sunkun yɛrɛ sigilen don nin de kan n'o ye nature ye kɔni suko ni dugujɛ kuntaga ani o bɛ taga cogoya min na i b'a sɔrɔ san kɔnɔ par exemple waati dɔ b'a fɔ o ma ko équinoxe waati dɔ bɛ fana a bɛ fɔ o ma ko solstice y'a ye bon maintenant équinoxe ye san kɔnɔ don dɔw bɛ kɛ don fila bɛ kɛ su ni tile bɛ lakanya c'est-à-dire su janya ni tile janya ye kelen o waati kelen na san kɔnɔ don dɔ bɛ kɛ o don su ka jan ni san su tɔ bɛɛ ye o b'a yira k'a fɔ ko o don tile de ka surun ni san tile tɔ bɛɛ ye mais o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ kɛ i b'a ye o don su de bɛ surun ni su tɔ bɛɛ ye o don tile bɛ jan ni san tile bɛɛ ye o donc a ko n'u bɛ ten de donc équinoxe de printemps équinoxe d'automne solstice d'hiver solstice d'été o la nin de fɔra ko o dun ta ka filenfalani dɛ o taga ni ka segin k'o bɛ kɛ fɛn bɛɛ de la ko o de la ko donjulumaya n'o ye rythme ye dɛ k'a b'a cogoya la ko donjulumaya ye bandama bɛrɛ ye. siga foyi t'o la karamɔgɔ. o la i ye mun fɔ kuma dɔ i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an y'a yira k'a fɔ ko émission damadɔ bɛɛ bɛna kɛ kumada kelen de kan n'o ye saya ko in ye walasa misi ni jirijɔrɔ ni kinikini mun donna a la kodɔnbaliw fɛ dɔnni ma minnu labɔ bon ni mɔgɔ ko i bɛ fɛn ɲɛfɔ fɛn min dɔnni t'i la ne t'i ta yɛrɛ y'a dɔn ne ko fɔ n ka nin modèle in kala cogo de ɲɛfɔ a yɔrɔ kɔni a bɔ n kun ka bɔ n sen kan bɛ caya i bɛ caman de fɔ voilà o la ko saya ye cogo benbaw bolo ani saya ye cogo sama namu ninnu bolo ko la mort vue par nos ancêtres et vue par la religion dite révélée an b'o partie de de la bi n'o ye émission filanan de sigilen filɛ o kan. n'i y'a ye mɔgɔ bɛ nin bɛɛ kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ bari i b'a dɔn diinɛ ninnu ye saya kɛrɛnkɛrɛn ka i b'a fɔ k'u ye saya kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn mɔgɔ de ma or que saya ye ɲɛnamaya cogo de ye tan ni ka segin fɛn o fɛn bɛ yen nin nɔ sunkun kɔnɔ i bɛ nin kɛ i bɛ nin tan ni ka segin ni nin ka segin i yɛrɛ kan i b'o kɛ an yɛrɛ bɛ balo fɛn minnu na e k'olu lajɛ bani nka est-ce que o jɔra wa o banna wa o kuma t'a la o ma ban o ma jɔ ni olu nana et puis ka tila k'a ta ka mɔgɔw bagabaga n'a ye de ka mɔgɔw lasiran n'a ye de bon an bɛ ɲininkali kɛ o tuma ala mɔgɔw jumɛn de bɛ mɔgɔw ka siran ale ɲɛ en tout cas ale ka intérêt jumɛn de b'o la kabako dan kɔni k'i to i muyina kɔnɔ tuma min i jɔrɔlen tun tɛ ni nin fɛn ninnu ni fosi ye u b'a fɔ o y'a sɔrɔ i hakili ma kɔkɔ i bɛ taa mais e bɛ yen nin nɔ de i tun ka kan ka ɲɛnamaya kɛ k'i to kundama min ni cogoya min na yen nɔ ale kelen don k'o kɛ ka ban o banna quoi donc e ma misi min kɛ yen nɔ i nan'i yɛrɛ sɔrɔ yan i ka kan ka na min fana kɛ yan nɔ ni a ban wagati sera ka taa mun de bɛ t'o kɛ siran ɲɛ ko ni bagabaga ni jɔrɔna ko ye k'a kɛ ɲɛɲi sɔrɔ n bɛ nin da i kan mun de la fo ka n'a kɛ ala yɛrɛ bi a tɛ fɛrɛ mɔgɔ ma fiyewu k'ale b'i kɔngɔ ma ko ka mɔgɔw kɔnɔ f'i ka taa da kaburu kɔnɔ donc ale b'i ta tusi yɛrɛ la pour que ka kabako da i kan bina o ma bagdata ni cin kan na mun de kɛra o la an b'an balimakɛ dɔ lamɛn nin y'an balima farafin dɔ ye Sheikh ayiwa ni mɔgɔ min tɛ seli n'a sara a tɛ ko a tɛ kasange seli tɛ k'a kan wala yudfanu fi maqabiril muslimin wa ni se bɛ silamɛw ye silamɛ tɔw sugu don yɔrɔ min na ka kaburu don wa hali an ka jamana kɔnɔ nin fana ye taabolo juguba dɔ ye silamɛw ni kerecɛnw bɛ kaburu don kelen na silamɛw ni josɔnnaw bɛ kaburu don kelen na nin tɛ bɛn silamɛya la tant que se bɛ silamɛw ye u kan ka bali de ka wuli ka jɔ ka se faamaw ma ka silamɛw ka kaburu don k'a da ma kuranɛ kɔnɔ k'a tɛ bɛn nabi ɲuman ye a tɛ bɛn mumini si ye aw k'a fɔ o la an ye komi an b'a fɔ an balimakɛ o ye wajibi ye an kan bari an ka bɛnbaw ka sira la an balima ye bɛɛ de ye nka olu ta la silamɛ de balima tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ala fa n'a ba n'a silamɛ ɲɔgɔn tɛ wa u kana ninya lajɔ mɔgɔ si ma kerecɛnya la a b'o cogoya kelen na o la kuma min bɛ an intéressé kosɛbɛ ni an b'o lase jamana maires ma
n'i y'a mɛn kaburudon jamana kaburudon jamana mɛriw ani jamana minisiri min bɛ dugukolo ko kunna nin bɛɛ kalifalen don olu de ma n'i y'a ye nin ba k'i dafa a la ko olu ni mɔgɔ wɛrɛ su man ka don fankelen fɛ dɔwɛrɛ tɛ jamana mɛriw de y'u sen bɔ kaburu ko la k'a to mɔgɔ dɔw ma an b'u dɔn n'an taara sudon na kaburudon na u bɛ gɛrɛ an na fɛn minnu sɛbɛnnen b'u ka fɛn kɔnɔ wariminɛ bɔrɔnin kɔnɔ an b'o dɔn an bɛ u bɛ silamɛ jɛkulu dɔ tɔgɔ fɔ ko olu mɔgɔw de don bɔn cogo di anw ka mɛriw bɛ se k'a ye aw de ka kan ka jɔ n'i y'a ye ninnu jaabi gɛlɛya ne ka nin fɔ dɛ olu de kɛlen don k'u jɔ o ko la mɛriw kɛlen don k'u bolo bɔ jamana olu yɛrɛ sigikun ye sigida koɲɛ fɛn min ye dɛ olu bolo bɔ a la pewu donc an b'u hakili lajigin u k'a dɔn silamɛtɔn minnu bɛ kaburudon na mali kaburudon fɛn o fɛn na u ta tɛ silamɛya ta tɛ mali kaburudon si ye silamɛya ta tɛ mali yɛrɛ ye ta tɛ mali kaburudon ye kuma tɛ mali yɛrɛ ma ko fo o silamɛw de bɛ wuli k'u jɔ ko olu su ni mɔgɔ wɛrɛ ma su man ka don karamɔgɔ i b'a dɔn an bɔra k'o de fɔ kuma daminɛ na a fɔra ten mɔgɔbaw bolo ko fitiriwaleya dan hakili dɔgɔya dan ye ko ka i fa misiba nɔnɔ na ka misiden ta i sen na bon ne ye jateminɛ kɛ safɛ mɔgɔya yɛrɛ olu yɛrɛ bolo ko mɔgɔya de ye arabuya in ye quoi walima mɔgɔya de ye silamɛya in ye quoi bon arabuya in de ye silamɛya in ye o la i bɛna ye ka na ye ɲɛnamaya yɛrɛ dɔ fɔ la o arabuya yɛrɛ ye sadiri sisan ni ko de diɲɛ si bɛɛ ka kɔrɔ ni si u ye e mɔgɔ min ka miiri ɲɛnamaya miiri taga ni ka segin mana dan arabuya ma a yɔrɔ o ye hakililabana dan ye dɛ ka t'i ka ɲɛnamaya miiri bɛɛ dan liburunin kelen ni kɔnɔla ma ten o ye kabako dan ye dɛ o b'a yira k'a fɔ i tigɛra yeli ka sebaga la o de kama ni ninnu ma saya fɔ k'a kɛ kinikini ko fɔcogo wɛrɛ jumɛn b'a la u bolo bawo olu de ka ala ye danni nkalon da yɛrɛ la ka sɔrɔ a ti danni kɛcogo dɔn a ko a bɛ danni ɲɛfɔ a ma se k'a fɔ ko minnu yɛrɛ tɛ se k'a kɛ fiyewu ko minnu ye ko i dan ye a dan ye i miiri dɔrɔn ni a banna u ka ala y'o de ɲɛfɔ k'o de bɛ kɛ danni kɛcogoya la ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ a b'an bɛnbaw ka kurundu de kɔnɔ o ma tigɛ kurundu durunna ko cogo di karamɔgɔ a ko de ko j'affirme que toute vie est sacrée ko n bɛ seereteteya walima n bɛ hatɛya ko n'i ma bɛɛ ye magwil'a ta de c'est à dire n'i ma bɛɛ ka ɲi ka bonya de ni mɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ n'i ma bɛɛ ka tila k'a fɔ cogo di kurundu 7nan kurundu 6nan fɔlɔ ko je donne des offrandes véritables ko n bɛ jansalifɛn sanima de bɔ c'est à dire an fɛ hali jansalifɛn i b'a fɔ jɔsɔnfɛn walima a kɛra sɔlɔmi wele sira fɛn fɛ i b'a fɔ an bɛna se sɔlɔmi ko ma cogoya min na fɛn sanuma ko n b'o de bɔ a fɔra cogo di kurundu 9nan na ko je parle avec sincérité ko n bɛ kuma ni kɔnɔnjɛya de k'a fɔ 10nan na ko je ne consomme que ma juste part ko n ka dunta bi bɛn n nin dɔrɔn pe de ma n nin dɔrɔn wa nin ma ɲini mɔgɔ fɛ dɛ i bɛ nin bɛɛ jagoya i yɛrɛ de kan e t'a fɔ ko non ko fɔ tɔw de ka nin kɛ n'o tɛ olu kasirara dɛ e de bɛ nin kɛ olu ye mɔgɔya nin kɔnɔ bon olu y'a dɔn k'a fɔ ko danbaga yɛrɛ de ye ɲuman dan ye danbaga ta ye wa an danfɛnw ka d'a ye sadiri diɲɛ dan ye o ye i ka di i danbaga ye ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan i ka d'a ye ka tɛmɛ i fa n'i ba kan i ko ka d'ale ka tɛmɛ i den ka di ye cogoya min na dɛ i ko ka d'ale ka tɛmɛ o kan bɛnbaw kɛlen k'o ɲɛ ye u nana yira k'a fɔ ko an ka ɲi ka kɛ mari ladegebagaw de kɔrɔ an ka ɲi ka kɛ laɲalikɛlaw de ɲɛnamaya in sunko in komi a tɔnɔbɔ hakili dira an ma a tɔnɔbɔ miiri dira an ma
ka se ka hakili ka sebaga in tɔnɔbɔ ka bɛn mɔgɔya lawuruki ma ka bɛn bɔgɔfɛ yɛrɛ n'o environnement ni lamini tɔnɔbɔli ma ka sɔrɔ an ma dankari lamini na u bɛ segin an yɛrɛ de ma a bɛ b'a fɔ n'an ye yiriw bɛɛ tigɛ o tɔɔrɔ b'an yɛrɛ de kan n'an ka dugukolo sɛnɛkɛ dugukolo tiɲɛ o tɔɔrɔ b'an de kan n'a ye fiɲɛ bagaya n'o ye ka fiɲɛ empoisonné o tɔɔrɔ b'an yɛrɛ kan ayiwa karamɔgɔ donc an ka don walanda kɔnɔ joona an tun nin kuma in komi émission in lamɛnnen don maires ɲinɛnen don u ka kɛta kɔ an ye nin k'a la nin dɔrɔn tɛ u ka karamɔgɔ wɛrɛ bɛ yen o fana bɛ nin wajulunasugu kɛ donc jamana dun sariya n'a dɔgɔyara aw bolo k'a bɛ se ka bɛn marifa tɛ bɛn kɛ dɛ jamana sariya a kana sɔn fiyewu mɔgɔ si ka dankara la kaburudon ti yan ko silamɛw ka kaburudon kaburudon ti yan ko kerecɛnw ka kaburudon kaburudon ti mali la yan ko fasu ni bulonda kaburudon o ti yan donc u kana to o fana ka don an ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni ka misiriw n'u ka egiliziw bɛ yen k'u y'u ta ye wa ka d'u ye u k'o kɛ cogo cogo u k'o kɛ ten mais u kana sɔn jamana kana sɔn fiyewu u k'o ladon kaburudon ko la ɲɔnɛ o fana bɛna k'a dama koba ye u yɛrɛ bolo tɛ se ka min kunbɛn donc an bɛ min f'u ye jamana minisiri min sigilen bɛ dugukoloko kunna a ka commission dɔ kɛrɛnkɛrɛn nin ko ninnu kama parce que n'i ye mɔgɔ ninnu ye ka fɛn o fɛn f'u da la a labɛn b'u bolo de yan tɛ magan ye yan tɛ madinɛ parce que silamɛw ni kafiriw su don yɔrɔ de b'u bolo yen ani hɔrɔnw ni jɔnw su don yɔrɔ de b'u bolo o tɛ mali la yan o la an karamɔgɔ n'i y'a mɛn saya a bɛ fɔ ko mɔgɔ de siga t'o la walima nima ɔ yala mɔgɔ ye mun de ye an bɛnbaw ka fɔli la bɛnbaw ka ɲɛyɛli la mɔgɔ ye nima hakilima kuma la de a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na nka o nima hakilima kuma la in fɛn wɛrɛ a sɛmɛnen don fɛn wɛrɛ fana la n'i ma hakilima kumala ye mun ye n'a fɔra n'i ma an b'a fɔ min ma ko être vivant o kɔrɔ de ye yɔrɔ n'i ye a lajɛ rein fisi saba de bɛ yen c'est-à-dire a bɛ fɔ min ma ko les reins minéral n'o ye bugunbaliw ye c'est-à-dire gabakuru ni kulu ni fɛngɛ ninnu olu ye bugunbaliw c'est-à-dire olu tɛ bugun quoi les reins végétal n'a bɛ fɔ olu ma ko fɛrɛnfɛnw les reins animal n'a bɛ fɔ olu ma ko nimaw fɛrɛnfɛn ni nima danfara bɔ ye mun ye fɛrɛnfɛn fana filɛ a fana bɛ balo a bɛ bana a bɛ bugun a bɛ den i b'a fɔ yiri ninnu yirilaka ninnu nka nima ale bɛ se ka bɔ a nɔ na fɛrɛnfɛn b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a ju turulen don yɔrɔ min na nka nima a bɛ lamaga a bɛ bɔ a nɔ na o la nima a bɛ lamaga a bɛ bɔ a nɔ na a bɛ bugun fana n'o ye a bɛ procréer ka den sɔrɔ o la n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ ye nima de ye nima dama dɔrɔn tɛ nima hakilima don nima hakilima dama dɔrɔn tɛ dɛ hakilima kumala de don hakili ka baarakɛminɛn fɔlɔ ye kuma de o kɔrɔ tɛ hakili tɛ danfɛn tɔw la nka hakili wara kasakaw tɛ kelen mɔgɔ bɛ se k'a lamini bɛɛ ma mara c'est-à-dire nima tɔw ni danfɛn tɔw ma mara c'est-à-dire k'u contrôler quoi o la waati kelen na n'i ye jateminɛ kɛ o y'a kɛnɛ ka ɲɛfɔli ye yɔrɔ diinɛ ninnu bɛ taa ka segin fɛn min kan o de ye sɔlɔmiko kuma ye u b'a fɔ ko sɔlɔmi sanu hali n'a sɔrɔ o kɛlen don ka sɔlɔmi ko ni ko ɲagami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ fɛn kelen tɛ an fɛ yen n'a fɔra ni walima ni dɔ o bɛ yen sɔlɔmi fana bɛ yen a bɛ fɔ min ma faransikan na ko esprit avec grand E esprit bɛ faransikan na o ye hakili ye esprit bɛ yen avec grand E o de ye sɔlɔmi ye sɔlɔmi o ye gɔlɔmi de c'est-à-dire énergie de o énergie in dɛ a bɛ fɔ o de ma faransikan na ko la parcelle divine qui est en chacun de nous c'est-à-dire mari yɔrɔya mun bɛ an kelen kelenna la dɛ a bɛ fɔ o de ma ko sɔlɔmi o ni nin tɛ kelen o de bɛ fari dɔya walima fɔ cogo wɛrɛ la o de bɛ fari ta ka ɲɛnamaya kɛ wa fari mana dɛsɛ bawo fari in ye bunbun de n'o ye matière ye matière bɛɛ bɛ kɔrɔ matière bɛɛ bɛ sɛgɛn fari mana dɛsɛ walima fari mun ka baara mana ban o parcelle divine n'o ye gɔlɔmi ye ale tɛ sɛgɛn ale tɛ kɔrɔ
Kemetika ko de ma ko Ankh. Ankh ko c'est l'esprit lumineux, impérissable et immortel. O de Solomi. Ankh Kemetika na na forma franciscana ko esprit. Unana mufanye Kemetika ko chogodi. Ambe ma fira no ka wore likan. Ko ni Solomi takalaje. Ja mogoti nyame muna dama droin. Na ko fin flado. Fo chogodola. Ko Solomi, l'homme est d'abord spirituel, ensuite physique. Donc l'homme est à la fois spirituel et physique. Au corps Solomi B, Fari B, Solomi Fari Douale, Ode Moire. La Solomi mana Fari Douane et Solomi mana Farita. La Sogoronya Kononton et Binajo, a forme ma 9 entités ontologiques. Bon, Solomi n'a l'été ni toshité. Aux 9 entités ontologiques, Kemetika ko afoloma, ko jet ou sam. Ko chogodi, ko c'est le corps physique qui est le réceptacle de l'énergie divine. En commun ma ko fari. Kemetika ko ma ko jet ou sam. O de fari nye fari kolo. Mune an benyambolo no e bungu inambi magola. Sunkun kurundu be bolo de kan. C'est-à-dire kalaya ni sumaya nene ne funteli nina ni segen ainsi de suite keleya ni mone ni ainsi de suite voilà. Donc jet sam. O de fariye. Aflana muye uko mako sayut. Sayut anko o de mako jaba. Sayut ko c'est l'entité spirituelle qui entoure le corps physique. O de jabai. Jabai en fait ni mɔgɔ kibaru bi se ka lajɛ ni o de ye k'a fɔ ko nin den bi se ka na wala n bɛ buruju gosi walima a bɛ tan o filɛli sira ninnu yɔrɔ kuranɛ ala a y'a yira suratul maida kɔnɔ k'a bɛ fɛn min contrôle la k'a dɔ ye o ye o b'a yira k'a fɔ o dɔnni o t'ale ka se kɔnɔ quoi donc comme o t'ale ka se kɔnɔ ale bɛ keleya o la a bɛ keleya buguridala la a bɛ keleya filɛlikɛla a bɛ keleya laturudala ça fait dɔnni b'i la mun t'ale la o man di kuranɛ ni bibulu ala ye o la o de ye jaba ye filɛli bɛ se ka kɛ mun na mɔgɔ bɛ se ka wele mun na fɛɛrɛ ni dabaru bɛ se ka tigɛ mun na mɔgɔ yɛrɛ kɔ wa a k'i sɔrɔ fana a sabanan o de ye ja yɛrɛ ye Kemetika ko ma ko kabit ko c'est l'homme rattaché au corps physique et qui reste invisible mais ne paraît que lorsqu'il y a de la lumière o ja in c'est-à-dire ni bɛ yelen na i b'o o de ye alors o ja ko ɲɛfɔli caman b'o la nka an tɛna jɔ o yɔrɔ kan a naaninan Kemetika ko remarque ko ba ko c'est l'âme dynamique, mobile et volatile qui insuffle le souffle vital au corps humain. O ba yan ko remarque ko ni ni ma ni dɔn ni ti dɔwɛrɛ ye jeli kɔ jeli min bɛ farikolo la farikolo balo fɔ ɲamakala bonda dɔ sigira an fɛ an ka mɔgɔbaw bolo ko jeliw joli farikolo i bɛ fu ye fɛn fɛn farikolo la solili fɛn fɛn bɛ farikolo la a bɛɛ masɔnbaga de ye joli in ye an bɛ mun wele ko balo de vitamine ani an bɛ fiɲɛ mun sama sunsun oxygène dɛ ale de bɛ o bɛɛ lase farikolo kɔnɔ o la ni jeli tigɛra farikolo yɔrɔ min na dɔrɔn o bɛ sa de kalaya ni sumaya dɔɔni a dɛnnen don ale jeli in de la kunsɛn bɛ n'o ye cerveau ye a bɛ communication kɛ sira mun fɛ a sira la fanga ma n'a bɛ balo sira min fɛ o ye o joli kelen ye ne fana ye ni joli tigɛra ale la ka miniti 5 sɔrɔ i ka mɔgɔya yɛrɛ de bannen cerveau kɔni hakili o la o joli in dɛ o de ye ni yɛrɛ ye i ka lamaga n'i ka fɛngɛ bɛɛ sabu jɔnjɔn i y'a ale de ye donc gɔlɔmi o la o de ye ni ye n'o ye fɔcogoya joli le san a duurunan Kemetika ko de ma ko wɛrɛ n'o ye tɔgɔ ye tɔgɔ ye fɛn belebeleba de ye ɲɛnamaya kɔnɔ le nom c'est-à-dire Kemetika ko cogo di ko mɔgɔ ka ɲɛnamaya ye ɲɛ labɛnta ye cogoya min na dɛ
tɔgɔ ko fana ye labɛntaw cogoya kelen na o b'a yira de k'a fɔ ɲɛnamaya man ka kɛ kunfɛ ko ye cogoya min na tɔgɔ ko tɛ se ka kɛ kunfɛ ko ye o de kama n'i ko ko lɔnni tɔgɔ yɛrɛ de ye lɔnni ye i ma fili bon tɔgɔ de bɛ faranfasili kɛ nin ye yiri ye nin ye ji ye nin ye nin ye tɔgɔ de b'o kɛ bon sunku sigilen don bɔɲɔgɔnma de kan n'a bɛ fɔ o ma diversité bon tɔgɔ dun de b'o diversité yira bon tɔgɔ de b'o faranfasili yira bon o de la i b'a ye foroba tɔgɔ bɛ yen i b'a fɔ n'i ko yiri o ye fɛnfɛnw dɔw foroba tɔgɔ ye bon waati kelen i b'a fɔ ko si i b'a fɔ sana i b'a fɔ jala donc o la tɔgɔ ko ye fɛn ba de bon tɔgɔ de bɛ faranfasili kɛ o la n'i ma tɔgɔ mɔlɔn dɔn dɔrɔn i ma lɔnni yɛrɛ de mɔlɔn dɔn n'i ma lɔnni mɔlɔn dɔn i ma ɲɛnamaya mɔlɔn dɔn o la n'e ma ɲɛnamaya mɔlɔn dɔn diyagoya e bɛ kɛ ɲɛnamaya lagosibaga ye i b'a fɔ an karamɔgɔkɛ mun ka vocaliser min k'an bɔra k'o mun ka kumakan lamɛn sisan ɔ a wɔɔrɔnan kɛmɛtika ko o de ma ko janɔlɔma u k'o ma ko ka u k'o ma ko c'est la force vitale transformatale que l'énergie divine qui est en chacun de nous de façon individuelle et chacun a son énergie différente de celle de l'autre. Janaloma, o de ye golom ye golom min bi fari ma dɛmɛ a ka pression digili baara minnu bi farikolo la golom min énergie min bɛ mɔgɔ ma dɛmɛ la o de bɛ wele ko janaloma o de ye i b'a fɔ nun fiyɛli o ye pression ye sugunɛ kɛli ye pression ye banakɔtaga kɛli ye pression ye hili mun bi kɛ c'est-à-dire nege extase nege bɛ fɛn ji bɛ bɔ mɔgɔ la o bɛɛ ye pression ye o pression gɔlɔ min bɛ farikolo ma dɛmɛ na an bɛ maaw ko de ma ko janɔlɔma kɛmɛti ka ko ten ko ka ko o de ye ka ye wolonfilanan u k'o ma cogo di o de ye ja ni kɛgun ye kɛmɛti ka ko ma ko ibe le siège de la conscience intime, de la pensée et des émotions. O de ye jani kɛgun ye o jani kɛgun de ye gɔlɔmi mu énergie mu nafaba bɛ farikolo la an ka sigo an bɛ sigo mun kɛ dɛ a sababu ye jani kɛgun de i b'a mɛn an da ko i ja tigɛra walima i ja sigi sa voilà o ja in de ko don o de ye jani kɛgun ye ale de bɛ se ka kunnafoniya ɲini yɔrɔ jan ka d'i ma wa i sunɔgɔbagatɔ ale de bɛ se ka yaala ka i tɛ ko minnu kalamabaga k'i kunnafoniya o la walima ko natɔ k'o kibaruya d'i ma yɔrɔ sigo yɛrɛ ye ɲɛnamaya fan dɔ de bon sigo bɛ mɔgɔw ka ko bɛɛ ɲɛfɔ dɔnbagaw bɛ yen nin yɔrɔ la an b'an ka nabiɲuman fɔ Sufi Sar k'a bolo kɔrɔtalen don ni sigo dɔɔnin tɛ fila ye o kelen bɛ kamalen na siga foyi t'a la o de ye jani kɛgun ka baara ye a seginna o de ye kɛmɛti ka ko ma ko sekɛn a fɔ de ma ko tere walima nɔrɔ tere walima nɔrɔ o de bɛ kɛ ɲama ye donc tere ni nɔrɔ ni ɲama tere walima nɔrɔ o bɛɛ fɛn kelen o de bɛ yɛlɛma ka kɛ ɲama ye donc o b'a fɔ wari kɔnɔ ɲɛ de c'est-à-dire les deux faces d'une même pièce bon tere yɔrɔ tere de ye an fɛ n'an bɛ sɔnni kɛ a bɛ fɔ an bolo di a bɛ fɔ an bolo ko yanfɛn jogo yanfɛn ɲuman o bɛɛ ka hakɛ to walima yan kojugu yan ko ɲuman o bɛɛ ka hakɛ to walima fɔ cogo la a y'a mago to o b'a yɛrɛ de ka fɔ ko ɲuman bi bɛɛ la wa juguman bi bɛɛ la nka k'an ka ɲuman kɛli de fanga don o tere de ye tere ɲuman ye o de b'a ni mɔgɔ ye kuma kurun sugu dɔ fɔ i bɛ dɔ mankan mɛn k'i da tere jugu bɔ n na o kɔrɔ ye kuma ɲuman tɛ bɔ e da ka caya ni kuma jugu tɛ donc o ye da kelen ye da tere jugu ye walima da nɔrɔ jugu ye a bɛ faamu o la tere walima nɔrɔ o de y'o ye mɔgɔ ka kɛta de o de ye tere ye tere tɛ foyi ye kɛta kɔ mɔgɔ ka kɛta de o de ye tere ye kɛta ɲuman o ye tere ɲuman ye kɛta juguman walima kɛta kɔrɔ o ye tere jugu ye o la n'i ye mɔgɔ ye dɔrɔn tere b'i la a ka kɛ ɲuman ye walima a ka kɛ juguman ye o tere in de waralen dɛ o de bɛ wele ko ɲama o la n'o kɛra tere ɲuman ye o ɲuman waralen bɛ kɛ ɲama ɲuman ye o bɛ lakana c'est-à-dire o bɛ kɛ a damana énergie mun bɛ e tɔnɔ nka ni e ka kɛta fanba de kɛra juguman ye o tere jugu in de fana bɛ kɛ ɲama jugu ye o kɔlɔlɔ e tɛ sa fiyewu ta kana t'a la de ɲɛnama in kɔnɔ ni m'o ye o lagosi b'o ye wa ni e kɛra o kojugukɛla sugu ye e bɛ wale dɔ kɛ wale mun ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ a kalama c'est-à-dire gindo don quoi mɔgɔw t'a kalamabaga ye e ti sa fiyewu ne yɛrɛ de da m'a fɔ
mɔgɔw ti mun kalama da e de b'a fɔ k'i y'a kɛ tamake foyi t'a la o de kama an bɛnbaw ma tulonkɛ o yɔrɔ la komi an bɛna émission caman sigi ni thème kelen kan tereko ni ɲamako y'a damana kuma wɛrɛ ɲɛnamaya ɲɛfɔtɔla la ɲuman ni juguman ɲɛfɔtɔla la tɔnɔ ni kɔlɔlɔ ɲɛfɔtɔla la o la o tere o de bɛ kɛ nɔrɔ ye n'o y'an ko k'o ye mɔgɔ kɛ ko de o ye kɛta de ye o de ye tere o la Kemetika ko a ko c'est la force irrésistible qui protège chaque être humain a une force irrésistible qui, selon ton orientation et selon ta façon d'agir, ou te protège ou te détruit. Donc, tere ni kabara de oye, walma noro. Ola yan feju yan fenyi me kun fe kuma tɛ a b'a yɛrɛ de k'a fɔ k'i hakili to a la k'a fɔ i ka kumafɔta bɛɛ i tɛ se k'a fɔ fiyewu ko depuis e kɛra mɔgɔ i bɔra ko kalama k'i ye ɲuman dɔrɔn de fɔ walima k'i ye juguman dɔrɔn de fɔ walima k'i ye ɲuman dɔrɔn de kɛ walima i ye juguman dɔrɔn de kɛ nka k'i hakili lajɛ kuma bɛɛ mɔgɔya yɔrɔ in na bon ɲuman ni juguman a bɛ fɔ ten jɛw t'i bolo a ka kurundu kɔnɔ k'a bɛɛ sunkun ye kelen ko a kasakaw de tɛ kelen c'est-à-dire les pôles opposés sont de nature identique mais de degrés différents o la seginna an bɔra k'o de fɔ sisan kɔnɔntɔnna o de ye sɔlɔ min yɛrɛ ye Kemetika ko de ma ko ank f'u ye baranto dɔ dilan n'o ye kura ye k'o kura tɔgɔ da ko kura ank o bɛ ɲɛnamaya badabada de ko fɔ ko caman b'o kura in na dɛ o bɛ mɔgɔya ko fɔ a bɛ ɲɛnamaya a bɛɛbagaya yɛrɛ existence ɲɛ n'a kɔ bɛɛ fɔ c'est-à-dire balo ni saya a b'o ɲɛfɔ wa gindo bɛ an k'i na kabako don an tɛna mun fɔ nin yɔrɔ in na an k'i ne ye sɔlɔ min yɛrɛ ye n'a bɛ f'o ma ko esprit esprit in ne ye nin bɛɛ ni esprit in tɛ yen nin tɔ si tɛ yen o la esprit nin bɛɛ ale ka baarakɛminɛ ye o la ni esprit ne bɔra fari la a bɛ f'o de ma ko saya o de kama Kemetika y'a fɔ ten ko sa bɛ bɔ a folo la cogoya mun na ko sɔlɔ min bɛ bɔ fari la ten cogoya de la o ti sa ka ɲɛnamaya bannen o folo in bɛ mugumugu ka ban ka sɔrɔ sa yɛrɛ bɛ o b'a yɛrɛ de k'a fɔ fari in bɛ ban o bɛ tunu mɔgɔw la ka sɔrɔ sɔlɔ min bɛ yen o la Kemetika ko a ma ko l'esprit lumineux impérissable et immortel bon ale yɛrɛ ye parcelle divine mari fan dɔ de ye o la ko kuma tiba hakili de b'a tɔ dafa an bɛ sira di kɛnɛma mɔgɔw ma émission nata in toujours an bɛ saya in de kan ka nin ɲɛfɔ fɔ k'a bɔgɔrɔ ka nin ɲɛfɔ fɔ k'a basakili ci ka nin ɲɛfɔ fɔ k'a dibidoyan tew kodɔnbaliw minnu y'a ɲini k'u bɛ fɛn fɔ ti ko minnu kalamabaga ye dɔgɔtɔrɔw sɛgɛnna o musokɔrɔbaw fura dir'u ma ka dɛsɛ fiyewu ta ka kɛnɛya dɔwɛrɛ tɛ fɛn in hami kɔ o la bi ta in komi émission tɛmɛnen an ye dɔ fɔ chrétien ni silamɛya ka saya faamu kan bi ta in basera an yɛrɛ de ta kan n'i y'a mɛn saya mɔgɔ fɔlɔ nima fɔlɔ donc nin ye dɔ fɔlen nima la émission nata toujours o bɛ saya in de kan an b'a ɲɛfɔ sous un autre angle voilà o la weleli bɛ se ka kɛ 20 20 18 65 walima 71 27 47 29 71 27 47 29 71 27 47 29 20 20 18 65 Lapo i Traoré Damel am ɲɔgɔn bolo fɛn bɛɛ ko janfa janfanjugu sirilen de don anw kama Ala ni sitanɛ fila bɛ ka jɛ anw na ayiwa an karamɔgɔ i ni sɛnɛ kɛnɛ kan k'a to a ma a ka kalannen dɔ Mamadu Danbele a bɔ Bangoni Jɛginɛbugu ayiwa i Danbele an ma k'i lamɛn n ka foli bɛ s'aw ma foli diyara an ye n bɛ dugawu ɲini aw fɛ an ye kamɛti kura dɔ sɔrɔ tɛnɛn tɛmɛna in na awɔ an b'o dugawu ɲini aw fɛ b'a ɲini n balima silamɛw fana fɛ awɔ ko n'a su donna kaburu dɔn kelen na mɛlɛkɛw tɛ kamɛtiw ni silamɛw ma an b'o minnu fɛ u ka o ko ninnu ta an ka tɛmɛ o la an ka maaya kɛ o de kun aw fɔlen don ayiwa e Danbele i tigi da magan
65 walima 71 27 47 29 an karamɔgɔ cɛkura setigi jakite tun bɛ sira la an b'a fɔ a ye k'a bɛ se ka don ko sira b'a bolo ayiwa ayiwa karamɔgɔ an tulo b'i la an ba awɔ an tulo b'i la karamɔgɔ ka bɔ dɔrɔn ka foli kɛ k'a fɔ ko an b'aw fo ka barikada an sɔmina kunun na bawo aw ka ɲɛfɔli ninnu bɛ taa sira minnu fɛ ninnu ye hakili sɛgɛnkoba de ye an ka ɲɛnamayaw kɔnɔ bi i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogoya min na k'a fɔ an ka maakɔrɔw sirasi t'a la don o don u bɛ dɔgɔtɔrɔso la bana tɛ ban ka sababu kɛ nin ɲɛsiranɲɛ ni siranɲɛkan minnu fɔlen don ka bɛn saya ko ma bɛ u dɛsɛ ka fari yɛrɛ ka se k'a ka lamaga kɛ a cogoya la a ɲɛfɔli la a bɛ farikolo lafiya di maakɔrɔw ma ani anw jeunes ma o tuma nin kelen fana la a bɛ hakili ka sebagaya a bɛ an bila o kun kan ka bɔ dɔrɔn k'aw fo k'aw bolokɔrɔ ta k'a fɔ ko ne ta ye folikan de ye dɔrɔn k'a fɔ ko aw kɛra sera yɔrɔ dɔ ma ka bɔ kuma la ni o ye k'a fɔ ko diinɛ ninnu dɛsɛra ka sɔlɔmi ani ni danfara bɔ ɲɔgɔn na ka d'a kan olu b'a yira de k'a fɔ ko ni de ye sɔlɔmi ye k'a sɔrɔ fɛn kelenw tɛ i b'a ye k'a fɔ ni mɔgɔ bɛ sunɔgɔ la i b'a sɔrɔ ale ni bɛ a la ni mɔgɔ bɛ sunɔgɔ la ni bɛ a la nka i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko sɔlɔmi walima sɔlɔmi fa min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko jani kekun n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na o de bɛ bɔ ka taa o la i b'a ye k'a fɔ n'ale tɛ farikolo la sebagayaba yɛrɛ de bɛ ale ye ka tɛmɛ a farikololama kan siga foyi t'o la o de la i b'a ye k'a fɔ sigo la i bɛ se ka ko dɔ kɛ sigo kɔnɔ i tɛ se k'o kɛ kɛnɛ kan o ye tiɲɛ o la ale ni sɔlɔmi fɛn kelen tɛ o la n'o faamuna dɔrɔn i b'a ye camanba bɛ bɔ siran na o de la karamɔgɔ i b'a ye bi i dalen bɛ se ka sigo sini ko i taara États-Unis o dun b'a sɔrɔ i ma taa fɔlɔ mɛ o sini bɛ se i bɛ taa fana o b'a yira de k'a fɔ i ye mun fɔ sebagayaba de bɛ jani kekun bolo walima sɔlɔmi bolo sunɔgɔ tuma mun fana ye tɔnɔbɔta ye siga foyi t'a la ayiwa an bɛ kɛnɛ di maatɔw ma komi kɛnɛmamɔgɔw caman bɛ se ka sɔrɔ kɛnɛ kan n bɛ bɔ sira la olu ɲɛ k'aw fo k'a fɔ ko hôtel baasi tɛ i Jakite ayiwa ko dɔ bɛ kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ i ni tuma allo i kan kɔrɔta karamɔgɔ i k'i kumakan teliya wagati ka dɔgɔ allo an tulo b'i la k'a to a ma anba ayiwa an b'i lamɛn jɔn don ayiwa an bɛ sira di an karamɔgɔ dɔ ma yan karamɔgɔ an b'i lamɛn ayiwa ale taara n'o y'a sɔrɔ a ma nkalon tigɛ a ye ji ɲama jɔ an ka filɛ ni ala bɛ to ɲa fɛ a ko k'a bɛ mɔgɔw fɛ o folikɛlaw ka sira di maketilaw ma walima fɛlɛlɛkɛba minnu bɛ fɛ ka critique kɛ minnu bɛ fɛ ka kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo awa sera ka adama lanɛgɛ cogo di ala voilà karamɔgɔ an b'i lamɛn ne jateminɛ dɔ kɛ allo an tulo b'i la ayiwa ale taara an karamɔgɔ wɛrɛ bɛ le numéro que vous
sunden dumbali dangu ala be mine na e mo mine o kuma ka kene bawo adete hine ammo ye muge ala la na e on sembo aga hine la muna ala ka hine te sauma aga kira ka toro be sauma jamban jugo seri lende do aywa karamo kelim segado 20 28 65 walma 71 27 47 29 aywa ko dewe negala ini sene an karamgo comment ça ngite ne bolo menga foli bawe ne kuma fe ka fotoro ni ngonyi jatimine do ke ka soranga makoro yoro ifuma kan korota abisa pato imaba ngo wa kenya jatimine ka fo ko sai tuma ele madi kibe bo yan ko kata fan were de fe ko sai te ko diye o de la ali korole anya jatimine fene ya ku te kili ko tempen sai de mandi boye parce que ko tempen nya ci ma ban folo makoro olu kuma sai ku te ke kasikote ula ka boko yoro dron 70 au denga do musa ko tigiya aywa ikurima aywa ambe mo kelen ta karamo ka segi kuma bokono an karamo dot mbe sirala a tigara amba la jana le sira gado na le masega do ambe kuma kundo ala ni shitane flabeka je auna abandon ala kanga kirito akuluba ka kele mandi de lasta no e bemba molo mau green kemetu aywa karamo do be karamo an klubila aywa bashite aywa diwa ko aywa kele ni te shaki noy ne era noy wala mi wuleli kala bela jelen fo ka fo ko alita baka kele mandi de kono no e bemba molo mau green awo aywa karamo amilame aljo barak amba mi malik lama ka kafu ko yiti ni ne ni ngade wa ko mo alji mu ka demani maka tukola parce que afola le ko muninu be kili kubunu be badema lama be badema wori fola korna kono namanya ko be badema le sama kono makadu duye sama dubai namanya ko lu be kabu do nyini ke maka min kaptani dukolo fambe ni senya ko le senya dai makatai o be demande ke dron ka su be ka magala ko su ni katala hera kono yi enye bala o ya furai wala wori a ke tugo ere na ni tuwa ere le ka ko barian tuwa sama la de wala ministre na ko barian ni dala follo peut-être vous le na ka gule ayoro aywa en tout cas amena fo ka ko keti ni islamé be shu kon sera ka bo farafina no kata an yɛrɛ de bɛn'u dɛmɛ k'o pétition lancer voilà o se b'u ɲɛ wari b'u kun nka e dalen b'a la ko arabu ninnu bɛ sɔn ni farafin islamé ninnu su la yan o m'a fɔ ko korona ko bɛɛ badima ni farafin islamé min kɔni su taara ye u b'o don jɔnw don yɔrɔ de la dɛ bari jɔn ni hɔrɔn ko wa hadal baladul amin ayi dɛ jɔnw ka kaburu ni maka de fɔla korona kɔnɔ mali ma fɔ siga t'o la u bɛ se k'an ka mali an bɛnbaw ka mali an bɛnba donso ni somaw olu ka mali sigilen u bɛ se k'o to an donso n'an somaw ni an fasu ni bulonda mɔgɔw bolo wala ka taga magan u na kaburu dɔ mana yan ala kila yɛrɛ kɛrɛfɛ ye dɔrɔn o y'a ɲuman ye madina bɛ yen maka bɛ yen o y'a ɲuman ye i dan sɔgɔ ɲini ko ayiwa an bɛ fɔ o la an bɛ kuma la kuru ka da yan nɔ ka welelikɛla bɛɛ lajɛlen ko minnu ma donyɔrɔ sɔrɔ halisa émission nata in bɛ nin thème kelen de kan o la k'u bɛ se ka bi
dɔw ma se ka don da bɔra ne yɛrɛ la ayiwa Sheikh n'a ka filaya bi ta in t'a nɔ ye fiyewu ayiwa i ka kuma kundon kumaw ayiwa karamɔgɔ i bɛ hakili to kɛlɛ dɛmɛni ko la siga t'a la bari golofinden bɛɛ mago bɛ nin kunnafoni na awɔ a kan ka se golofinden bɛɛ ma o la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ ɲɛdɔn de b'a k'u bila wali o bɛ se ka weleli kɛ ne yɛrɛ ka fɛrɛ tɛ la 71 27 47 29 71 27 47 29 ka bɔ kuma kɔnɔyɔrɔ la ko Yamandɔgɔ Hɔtɛp ayiwa o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu kuma k'an lajɛ kafa kɔkɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko ka an bɛn kɛndɛlen wɛrɛ tumaren 18 ka taa kun don tumaren 19 siga foyi t'a la ni dɛmɛw kɛra an bɛ se ka tumaren 2 ta walanda yɛrɛ golofindenw mago bɛ walanda ɲɛnɛma min na a bɛɛ bɛ sɔrɔ tumaren 2 ɲɔgɔnna kɔnɔ la ko k'an bɛn sitanɛ madalana ni ninnu bɛ se ka bɛn tuma dɔw alaw olu de bɛ ka fulaw den bolo to negew la aw tɛ ɲɛna